Foli ni tani o ye aw bɛɛ lajɛlen ta ye aw minnu b'aw sigi kuma bɛɛ k'an ka jɛmukan lajɛ n'o ye Bimaya ye Bimaya yɛrɛ kɔnɔna san an wulila ka se doyen cours la n'i ko doyen cours i ko ko engros ale ni détail kɛyɔrɔ n'o ye an ka dundala fɛnw ye logo b'o la ku b'o la a n'a ɲɔgɔnna caman ninnu bɛ na ni ninnu fɛn ninnu ye o bɛ na n'a ye gɛlɛya jumɛn na a tacogo bɛ cogo di gɛlɛya jumɛn b'u kan ani degun jumɛn b'u kan u ka baara kɔnɔna na an wulila ka se doyen cours la bi walasa ani u bɛ se ka masala u ka degun n'u ka gɛlɛya u bɛ se k'o fɔ an ɲɛna cogo min na n'Ala sɔnna ma n'a y'aw sɔgɔlen to ni jɛmukan in na aw bɛna faamuyali caman sɔrɔ a tagaya la o hukumu de kɔnɔna na sa an n'an ka maa wololen bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna kuma d'a ma a k'a tɔgɔ n'a jamu ko fɔ aw ɲɛna walasa an bɛ se ka masala cogo min na ni sɔgɔma ne fa Resila somɔgɔw bɛ di i tɔgɔ ni jamu i bɛ se k'o fɔ an ka lajɛlikɛlaw ye ne tɔgɔ ye Adama Danbɛlɛ ne Falajɛ logo sugu mɔgɔw ka président de quoi Adama Danbɛlɛ ne y'a faamuya e de ye président ye yan nɔ mais aw ka yan sigi yɛrɛ a bɛ cogo di gɛlɛya jumɛn b'aw kan aw ka yan sigi kɔnɔna na ani aw bɛ minɛnw ta ka na n'a ye degun jumɛn b'aw kan n'i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna aw ka yan sigi yɛrɛ a kɛra cogo di depuis wagati jumɛn aw bɛ yan logo sugu nin kɔni bɛ Falajɛ kɔnɔ yan a mɛnna an bɛ Falajɛ kɔnɔ yan depuis 86 fo ka se sisan ma bɛ yan an bɛ munumunu yɔrɔ la ka na nka ka se ka sigiyɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ an yɛrɛ la o kɛla cours kɔnɔna de ye gouvernement kɔni ye jan ma k'an k'an sigi yan an ka feere k'an ka gitɔrɔndaw bila quoi bɛɛ ka don yan donc an ka baara kɔni n'o ye an bɛ na ni logo ye an bɛ na ni ku ye an bɛ na ni cɛkɛ ye an bɛ na ni kpako ye bon fɛn o fɛn bɛ Côte-d'Ivoire a bɛɛ de bɛ sɔrɔ yan n'i b'a engros ɲini i bɛ na yan nka gɛlɛya min b'a la yiriden maraw de don waati dɔw bɛ yen logo bɛ ko mangoro tilema kɔnɔ mangoro bɛ si an fɛ yan cogo min Côte-d'Ivoire kɔnɔ samiyɛ fɛ logo fana bɛ fɛ yen ten bon n'o tilema waatiw sera logo bɛ gɛlɛya parce que a tɛ sɔrɔ yen donc waati la maliyɛnw b'a gɛlɛya santi nka kalo jɔlen filɛ nin bɛna sa sisan mɛn ka taa septembre la fo ka taa bila janvier la fo ka janvier tɛmɛ logo bɛ sɔrɔ Côte-d'Ivoire yɔrɔ bɛɛ donc nɔgɔya bɛ na a bɛ kumaya bon a nali bɛ nɔgɔya waati dɔw la sisan n'i kan ka miliyɔn kelen kɛ ka min sa tilema kɔnɔ o bɛ taa fɔ miliyɔn 2 la donc la maliyɛnw b'a ko logo ka gɛlɛ a ka gɛlɛ k'a sɔrɔ yiriden ko de don quoi o cogo ninnu ku fana bɛ ten ku traité bɛ o cogo la cɛkɛ traité bɛ o cogo la Côte-d'Ivoire fɛn nin bɛɛ traité la baaraw de ye sɛnɛkɛfɛnw don komi an yɛrɛ b'a sɛnɛ cogo min na quoi donc ni min ta traité sera o bɛ nɔgɔya ni logo banna avocat bɛ commencer donc avocat bɛ bɔ a bɛ nɔgɔya wa an bɛ période min sisan i bɛ avocat ɲini sugu kɔnɔ a tɛ se ka sa parce que a tɛ yen sisan o ta traité banna donc an bɛna logo ta de commencer sisan donc ni logo ta commencer sisan o bɛ nɔgɔya o bɛ sɔrɔ ja donc juru bɛ na n'o yɔrɔ bɛɛ an b'o feere nka gɛlɛya yɛrɛ tun bɛ baara na komi bi yɔrɔ maliyɛn fo ka di maliyɛn ye yɔrɔ nin jira an ma gouvernement fɛ an ka don yan pour an ka sara bon dɔw tɛ sara fɛ fo ka janvier olu kɔni olu de gitɔrɔndaw kɛrɛfɛ ka taa bon olu ye gɛlɛyaba de se anw ma sisan cours ko na parce que cours min bɛ sara wari na wari ka ca nafɛn min bɛ sara ni dɔw nana dotation jugura filɛ dotation jugura yɛrɛ o tɛ mɔgɔ ta ye dɔw nana gouvernement fara ɲɔgɔn kan ka dotation jugura kɛ u ka sugu ye gitɔrɔn kɔfɛ ka yɛlɛ ka ta ten u bɛ taa ni mobile jɔ ye ka donni jugu ye feere sugu ka di u b'a kɛ n'i tɛ plaque sara ne bɛ plaque sara kalo la 20,000 20,30 e min i t'a sara est ce que an bɛ se ka feere kɛ cogo kelen wa donc o gɛlɛyaba de b'an ka ko la bi o gɛlɛya kɛmɛ k'an sɔrɔ a kɛmɛ ka sugu kura sɔrɔ parce que o minnu y'o sisan ale ka sa gunoko t'a la dugulenko t'a la ni gunɔ min ye dɔn sɔrɔ dɔrɔn o bɛ na ni mobile dɔrɔn o bɛ taa jɔ dotation jukɔrɔ ka a sigi ye dɔrɔn ka a kɛ da sugu bɛɛ ka segin ka taa para plaque sara t'o la foyi t'o la tagi tɛ sara o la bon an dun b'a bɛɛ de sara bon mɔgɔ kɔni b'a bɛɛ sara ni mɔgɔ min t'a sara a tɛ se ka kelen donc o gɛlɛya kɔni man kan bi tiɲɛ yɛrɛ la an ka musow ye an yɛrɛ ye o gɛlɛyaba b'an bɛɛ kan parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen ka fara ka don cours kɔnɔ ni mobile ye o ka gɛlɛn u bolo o bɛ sin k'i fara gitɔrɔnda dɔrɔn ka gɛrɛ o la dɔrɔn ka sin ka sanni kɛ dɔrɔn k'i lamunum ka segin donc ni gouvernement kɔni sera k'o yɔrɔ lajɛ ka dotation ko nin wuli ka bɔ jago la ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o kɔni bɛ diya anw ye o gɛlɛya kɔni man kan. ok n'i y'a faamu i ka kuma la i ko ko dɔw kɛlen bɛ ka place ta wɛrɛ i n'a fɔ cours kɔnɔna in dira u ma k'aw ka sigi cours in kɔnɔ mais dɔw bɛ yen nɔ u tɛ don cours in kɔnɔna na olu b'u sigi da de la ka feere kɛ mais est ce que aw yɛrɛ sera ka welewele kɛ walasa k'aw ka kuma lase sanfɛ pour que jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka fɛɛrɛ k'a la cogo min na. bon o kɔni an y'an se kɛ nka aw ta bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye n'u y'a mɛn parce que i bɛ taa yɔrɔ dɔw la i b'a dɔn Mali ko cogo min na a man nɔgɔn Mali ko man nɔgɔn an taara mairie la mairie yɛrɛ ko sigiyɔrɔ tɛ ko dotation jukɔrɔlaw ka yɛlɛ ko jago man kan k'a kɔnɔ bon o man kan ka se a kɔnɔ nka don o don u b'a jigin mairie ɲɛna u b'a jigin policiw ɲɛna sogobɔ dɛ fagida fɛ ne yɛrɛ bɛ so kan n b'a sɔrɔ policiw jɔ u kɔrɔ u ni policiw jɔ kuma la n b'a dɔn fɛn bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn cɛ i t'o dɔn
sini bɛna to i b'a sɔrɔ mɔbili kɔni jɔ mɔbili bɛ ka doni jigi ka taa a kɛra sababu hali mɔbili bɛrɛ tɛ don ya bilen étranger mɔbili ka don ka doni jigi n'an ka dɔn ɲɔgɔn sɔrɔ pour que fara ɲɔgɔn kan ka kuru sara olu tɛ don ya bilen dɛ o bɛɛ si ka tɛmɛ ka sin ye fana wari tɛ sara ye i n'a ye gunɔn ye o ye dugu ye i n'a ye mɔbili dɔ bɛ tɛmɛ ka taa dɔrɔn ka taa jigin fana fɛdɛji gouvernement ma fɛdɛji mɔgɔ si ma yɔrɔ min jɛ i bɛ taa jigin fo ka yɛlɛ fo taa fo sanfɛ o tasɔn jugula kelen kɔnɔ ka taa o kɔni kɛmɛ ka kɛ sugu yɛrɛ bi a kɛmɛ ka degun s'an ma tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a kɛmɛ ka degun sugu bɛ s'an ma o gɛlɛya kɔni b'an kan. N'i y'a faamu ne yɛrɛ bolo n ko mɔbili minnu bɛ na aw ka sannifɛnw de don mais minnu bɛ na bɛɛ de bɛ taa bila ka na wa ou bien ma se ka o de faamuya n'i bɛ se ka dɔn. An yɛrɛ bɛ taa sasema kɛ ka na par exemple an yɛrɛ ka association bɛ yan mɔgɔw bɛ sugu kɔnɔ association yɛrɛ b'an bolo papier b'a la RCV b'a la an bɛ taa tali kɛ ka na nka ni association bɛ taa doni ta ka na ni aw donna kuru kɔnɔ k'a kɛ doni jigi ye ni mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔ ka bɔ a kɔfɛ ka na gitɔrɔnna kɛ sigiyɔrɔ ye n'u tɛ don a bɛ association de bi yago association tigi bɛ bi ale bɛ bi parce que olu tɛ association t'u bolo foyi t'u bolo u tɛ taxi sara u tɛ kuru sara u tɛ foyi sara donc a bɛ kɛ sababu ye association tigi bɛ bi jagoya la a dun b'a sara gouvernement ye a bɛ wari sara gouvernement ye kalo kalo donc jagoya kɔni aw bɛ bi o de ye gɛlɛya dɔ n'o an yɛrɛ ka association b'a bolo an bɛ taa ka mɔbiliw sase ka na an b'an ka kuw sase an b'an ka logow sase hali chasement yɛrɛ tun bɛ kun n'a dɔ kun na a bɛna sɔrɔ o bɛ ka jigin ni mɔbili jɔlen filɛ nin ye o n'a kunu nka jɔko ma don bi parce que a ma nɔgɔya fɔlɔ ka kɛ don o don olu bɛ don ye quoi voilà an b'o dabolo la. mais kɛnɛmamɔgɔ minnu bɛ da la aw ma se ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ aw n'u cɛ walasa k'u lafaamuya aw ka baara tagabolo la n'aw ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u kana fara aw ka kuru kɔnɔna na yan nɔ. an ye kumaɲɔgɔnya fɔ olu fɛ an yɛrɛ bɛɛ tun bɛ baara kɛ mɛ nka fu ani wari sara mɔgɔ tɛ se ka don yan ni ma wari sara parce que a bɛ sara gouvernement ye million kalo kalo donc ani e b'a jigin kɛnɛ o fu la est ce que n'i ko futigi ma k'a kana sara kɛ la est ce que a bɛ sɔn ka na voilà ni gouvernement kɔni ma a jɔ a jɔyɔrɔ k'a jira u la a tɛ ɲɛ anw tɛ se tugun an kɔni y'u nɛgɛ ka ko bɛɛ kɛ nka u deli fu la ka ban parce que kalo kalo gafe o fɛ yan yɔrɔ a bɛ n'a taara a balimamuso fɛ mɔgɔ taara a b'a ɲɛfɔ la gafe o fɛ yan i b'a sara kalo la de donc wari ma kalo ma sara an b'a fara ɲɔgɔn kan ka wari minɛ ka taa kɛ a gouvernement ta sara donc ni kɛnɛmala bɛ yen fɛn tɛ sara yɔrɔ kɔni n'i y'olu nɛgɛ to k'a ye na don an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ n tɛw ma gɛn in na kɔni u t'a dabila parce que fu de don fɛn tɛ sara ye voilà o gɛlɛya. tiɲɛ mɛnɛ mais o degun kɔfɛ degun wɛrɛ jumɛn b'aw kan aw n'aw ka clients ka sira fɛ ani aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ yan nɔ. bon an yɛrɛ dama kɔni ɲɔgɔn cɛ problème t'an yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ problème fana t'an ni gouvernement ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ yɛrɛ la parce que an ka doni n'an ko k'an tiɲɛ fɔ an bɛ na ne dɔrɔn actuellement an sera frontière la dɔrɔn u yɛrɛ nɔgɔya k'an ye parce que fɔlɔ u tun b'a fɔ a na dédouaner Bamakɔ yan o t'a la bilen n'an sera Kajana dɔrɔn transiteur sigilen b'an bolo yen fo ni wari t'i bolo sisan i b'i ka dédouanement kɛ dɔrɔn i bɛ tɛmɛ ka na n'a ye i bɛ n'i ka feere kɛ donc ani gouvernement kɔni cɛ problème tɛ yen problème foyi t'an gouvernement cɛ gɛlɛya bɛ se ka yɔrɔ min na o Kouroal ka mankan misɛnninw wulila waati min komi fɛn tiɲɛtaw don komi salon na sini u ye mankan dɔ kɛ Kouroal kɔnɔ u y'an ka mɔbili minɛ k'u bloquer frontière la n'o cas sugu kɔni kɛra o bɛ tiɲɛniba de don an kun parce que mɔbili kelen bɛ na $7 million n'o na jɔ frontière la k'o tiɲɛ logo ma tile 4 tile 5 jɔ fo ji bɛ bɔ donc pɛridi sugu de bɛ don an kun n'o tɛ an ni gouvernement yɛrɛ cɛ problème t'an cɛ tiɲɛ yɛrɛ la u dédouaner nɔgɔya an bolo frontière la parce que n'a fɔ k'a ka dédouaner a bɛ se a minɛ ka jɔ yan nka u ko k'o bɔ a la jima fɛn fɛn bɛ yiriden fɛn fɛn an ka dédouaner frontière la dɔrɔn donc n'i dédouaner kɛ frontière la dɔrɔn i bɛ direct i ka feerekɛyɔrɔ kɛ i ka feere kɛ donc problème kɔni t'an gouvernement cɛ tiɲɛ yɛrɛ la u y'o nɔgɔya kɛ an ɲɛfɛ la. mais sisan weleweledakan jumɛn b'e bolo k'a lase jamana ɲɛmɔgɔw ma pour que degun b'aw kan nin wagati in na o bɛ se ka nɔgɔya. kuma in kɔni bɛ ne fɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛna u k'u jɔ jɔyɔrɔ la a mana kɛ cogo o cogo an bɛ taxe sara hali n'a kɛ kuru ni sara dɔrɔn a bɛ gouvernement kɛ so la minnu bɛ haute jukɔrɔ kurasila jukɔrɔ n'u tɛ fɛn sara u ka kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la gouvernement ka na u k'u bɛɛ ladon kuru kɔrɔ an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka feere kɛ yɔrɔ kelen an bɛɛ ka jɛ ka kɛ gouvernement ye donc n'a bɛɛ ye ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen mɔgɔ bɛɛ bɛ na yen mɔgɔw bɛ na yen nka n'a kɛra nin jɔyɔrɔ ta gɛlɛya tɛ se ka ban donc ni gouvernement kɔni sera k'a jɔ a jɔyɔrɔ k'u kan ye o kɔni fɛn bɛ diya an ye parce que anw de b'a sara gouvernement ye olu bɛ haute jukɔrɔ u tɛ foyi sara u t'a sara énergie ye u t'a sara foyi ye bon dase fana b'a la n'i b'a dɔn ko haute jukɔrɔ dase b'a la nka u t'o yɔrɔ miiri dɛ u kɔni ɲɛ y'u ka sɔrɔtani dɔrɔn de la ni gouvernement kɔni sera k'a jɔ an ye ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ k'u wuli ka na fara an kan kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la u ka don kuru kɔnɔ an bɛɛ ka jɔ place bɛ yan bɛɛ ka place bɛ kuru kɔnɔ yan an bɛ place sɔrɔ ka d'u ma kɔni ka d'a ye n ka kuma la mɛ aw yɛrɛ fo a ka baara kɛko ɲuman la an fana ye gouvernement fo an fana ye dugawu kɛ jamana ɲɛ ala ka jamana kolo suma fanga minnu bolo ala k'u fanse kira salamani kɔni kosɔn sala rasul. ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi émission na min laselaw fɛ aw balimamuso n'a denmuso Tinɛ Sidibe fɛ n'o tun bɛ an ka jagokɛlaw kan degun min b'u kan hakili la o ye caman faamuya la mun n'a ni sugu la
a bɛ gɛlɛya wagati dɔw la a ka nɔgɔn o kun ye min hakili la an fa y'a da dɔw la ka caman ɲɛfɔ kan Mali kunnafoni lajɛbaaw halisa a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni na aw k'an bɛn jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan